social media development fle moko mali kono mali ko ka an fo linton de awbe an ko bismillah aka don ki wor kene kan ko groupe fle projet Fokaben ni o fere ka soro ale nundu ni baraw kera ONG Search for Common Ground fe alam sadu mars kalu kliwulum bla no kera hotel Maeva Palace la amena wala liki awin don ki worin kono anga jamana kono kasura den do bisi ka kalu fuka sanke kasoro wakiri make o kundo ye sharia taka ko geliya ye amena wala liki awin don ki worin kono aw bismillah kura aga don bari keneka ina fantu nya fena tugo mina bakuru bawla Fokaben projet kura ni o ye fere ka sorala ale nundo ni baraw kera ONG Search for Common Ground fe alam sadu mars kalu kli wolon vlani o kera hotel Maeva Palace la projet yere na fay mu yoga la ni ejume awe wala li soro awa jawara fe ala musado marsikalo kle wolonvla samba flan muganani hotel Maeva Palace la conférence nationale baraw nunduna o okumu konna la communicat mairie ale ma bismillah. C'est avec un immense plaisir, avec un cœur plein de joie que je prends la parole. Ante se ka baraw damne ka soro amaw fo dante foli mina amunu yaw sembo aw konokoro ka se ambi Bismillah. O temene ko fe ka boy ni chemena wala li kanwe fera munu blale no sinkan wala saka kuna foli nangolo jareli dabla bololo sanfe. Conformément aux priorités nationales, ce projet contribuera wala saka kuna foni kolon chareli dabla ni projet nafa doye ka demsenu muso activistu blogueru dege souhaite plein succès et beaucoup de réussite au projet Fokaben. Wala saka sega nafa soro uga barakele nununa projet Fokaben mo kele no ga baradige do blasenga mu nyashine no kuna foli dilaw media baragelaw ale ni blogueruma unu nyogona chama. Nous avons deux objectifs spécifiques, à savoir la nyine fila bambolo a folo ye degili do blali senka a flana ye discours de hen keleli ye ka bo anga jamana kono. Nous avons un deuxième objectif spécifique qui vise à soutenir des initiatives. Projet imbara o koloba karli e kobaye atigila mo bolo sabula abe beni keleyana nati jamana kono. nin tunye awa jawara ka soro lonye projet Fokaben kani o ye fere ka soro ala beterafu na ale na ko fenye mi mesene anga jamana kono na kalonindo mawfe ale kono songo mancha anga su konna na o kum konna na afirikelo kono buta soro ala maimuna daw be nyefolike awi ni wati na Bamako o na fenkene wati sugu konona una sira dawolo la o be keme beterafu ye ni wati na betarafu nunu me sene an fe yan nga wati dɔw la a bɛ bɔ kɔ kan a feerebaga dɔw ka fɔ la sugu tɛ i n'a fɔ an b'a miiri cogo min ne ka baara ye legume feere i n'a fɔ betarafu tomati karoti ani kɔngɔ ninnu betarafu an b'a sɔrɔ dɔw bɛ sɔrɔ Mali la yan nɔ dɔw bɛ bɔ jamana kɔ kan i n'a fɔ Maroc ale ni Algérie ninnu na a sugu ka suma dɔɔni sisan sabula a feerebaga ka ca wa tɔnɔ ɲɛnama tɛ sɔrɔ a la o de la an fɛnɛ b'a di dasu la walasa a kana ca an bolo ka d'a kan n'a mɛnna kosɛbɛ a bɛ fɔsɔ tɔnɔ ɲɛnama tɛ sɔrɔ a la a tɛ san bilen mɔgɔw tɛ sɔn a la tuguni dɔw b'a kɛ dumunifɛn wɛrɛw la k'a dun ka d'a nafa kan awɔ ne bɛ betaraw fɛ trop bon moi plus généralement moi ni salati de dun comme salati ka di n ye donc moi ni salati de dun ka caya sinon a kɛra n y'a gansan sɔrɔ n y'a ni fɛn wɛrɛ sɔrɔ a kɔni ka di n ye n b'a kɛnɛ don n b'a balabalen don comme y'a f'i ɲɛna cogo min na n'i y'a sɔrɔ sanse n b'a dun bon betarafu n'i ye betarafu ta k'a la yiriden kɔni don de 1 yiriden ka ɲi kɛnɛya ma a filanan ye mun ye betarafu yɛrɛ fɛnɛ a ka ɲi joliko fɛnɛ na awɔ a bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ joliko la betarafu ka di ne dɛ wa ka di ne ka denbayaw yɛrɛ ye ten cogo la i m'a ye tuma bɛɛ ne ta o ta sugu la an b'a san ka n'a dilan ka kɛ hors d'œuvre ye ka di n ka denbayaw ma wa ka di ne yɛrɛ a kɛnɛ bɛ dun wa a bɛ vitamine b'a la betarafu ye sɛnɛfɛn ɲɛnama ye an fɛ yan nɔ a bɛ sɔrɔ yɔrɔ caman na nka a ka ɲi mɔgɔ ka santé ma ni maa dɔw bolo betarafu ye fɛn duman ye o ma kɛ maa dɔw hakilina ye a man ne a kasa dɔw b'a la o kasaw man ne ja an kɛcogoya ninnu ne y'a dun ne tɛ ja foyi sɔrɔ a la mɔgɔw kɔni b'a fɔ k'a ka di mais tiɲɛ yɛrɛ la ne t'a fɛ a ka di ne cɛ kɔni ye ne b'a tobi ka dun ne yɛrɛ t'a fɛ ka da ja a n'a nafaw kan betarafu ye yiriden ye mun kanunen don kosɛbɛ maaw fɛ an bɛ waati mun na i ko sisan maa caman y'u ɲɛsin a feereli ma yaasa ka se ka tɔnɔ sɔrɔ a la
Parc des Sofa yɔrɔ nafaman ye maaw bɛ taa min lakodɔn wa yɔrɔ do min bɛ maaw miiri jigin farafinw ka jɔnya wagati la wa a bɛ san 1883 kɛlɛ tamasiyɛnw yira min kɛra Samori Ture ya kɛlɛkɛdenw n'a tun bɛ f'olu ma Sofa ani farajɛw ka wagati ko fɔ yaasa ka kodɔn nin ko in na an ka jɛ an ka Abdulaye Mayiga ka sɔrɔlenw lajɛ Actuel Media tɔgɔ la. Parc des Sofa ye yɔrɔ ye min bɛ Koyanbugu Dogoduman dugu kɔnɔna na min bɛ Kati Cercle mara kɔnɔna na ani Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ t'i jɔ kilomètre 30 ɲɔgɔn na wa yɔrɔ in koloba karila san 2000 waati. Parc des Sofa walima Woyewayankɔ parc ye yɔrɔ ye min kɛra tasibila ye k'a ɲɛsi Samori ka kɛlɛkɛdenw ma ni o ɲɛmɔgɔ kun ye Fabu Kɛmɛ Burema olu min ni nanzaraw bilala ɲɔgɔn na san 1883 waati ni olu ɲɛmɔgɔ kun ye Borji Desbordes. Parc des Sofa ye yɔrɔ ye min bɛ cɛfɛriyan kofɔ Mali kɔnɔna na. Wa yɔrɔ in na yɔrɔ dama dama bɛ maaw tɛ yɔrɔ minnu lajɛ ni a dɔ ye maasiw bɛ yɔrɔ min na ni kogo kɛrilen don k'a lakori minnu fara de kelen don k'u su ninnu datugu o kɔfɛ Woyewayankɔ kɔ bɛ yen nɔ o fana kɔfɛ kogo dɔ bɛ yen n'a mɔnimalama don ni sigikafɔ ninnu kɛra yen nɔ u bɛ kɛlɛw jaw cari o kogo in sanfɛ o kɔfɛ Sofa dɔ labɛnnen don ni fara ye min bɛ kulu sanfɛla la min ɲɛsinnen don kɛlɛ kɛra yɔrɔ min na Samori ka kɛlɛkɛdenw ni nanzaraw ni ɲɔgɔn cɛ. Woyewayankɔ kɛlɛ kɛra san 1883 waati wa a kɛra siɲɛ 2. A siɲɛ fɔlɔ la Samori ka kɛlɛkɛdenw n'o olu bɛ wele ko Sofaw olu de ye sebaaya sɔrɔ wa a siɲɛ 2nan na nanzaraw ye sebaaya sɔrɔ ka d'a kan Samori ka kɛlɛkɛden 3000 min kun bɛ kɛnɛ kan 2700 bɛɛ sara kɛlɛ la. O kɛra Samori ka kɛlɛkɛdenw ni nanzaraw ka kɛlɛ ban waati ye. Maaw bɛ taa Parc des Sofa la ka taa lajɛli kɛ ka d'a kan a bɛ Mali tariku kofɔ wa o de y'a to kalanden caman bɛ taa I sen jɔ yɔrɔ in na walasa ka fɛn dɔn Mali tariku kan. Actuel Media tɔgɔ la nin tun ye Abdulaye Mayiga ka sɔrɔlenw ye Parc des Sofa kan ka sɔrɔ den dɔ ka kiriku la olu kɔni bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ a la dɔw bɛ se ka kalo fo ka taa se san caman kɛ ka sɔrɔ u ka kiri ma kɛ jateminɛw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye maa kirili ninnu yɛrɛ de nɔ ye yaasa fɛɛrɛ ka sɔrɔ nin ko in na min bɛ kasɔrɔden ninnu kun kan an ka jamana kɔnɔ Mamadou N Fofana ni ale président de l'association malienne d'appui aux justiciables AMAJ y'a hakilina di Nana Kadija Kone ka kuma bara la an ka jɛ an k'ale lajɛ. Cika min bɛ n bolo bi ka di a nafa ka bon kojugu. An balima dɔw bɛ yen u bɛ kaso bon kɔnɔ kaso bɛɛ bɛ se k'a lasɔrɔ i bɛ se ka kaso lasɔrɔ ni lajarabili ye ka sɔrɔ i ma fɛn kɛ yɛrɛ o ye ala latigɛw ye quoi bon an ye lakɔlɔsiba dɔ kɛ bi il faut que an ka kumaw kan k'o ɲɛfɔ maliyɛnw ye ni ko bɛ tɛmɛ ne ni dɔ cɛ sisan n bɛ plainte k'a kan a bɛ taa kaso la a bɛ datugu ne bɛ taa an ka sira fɛ o kelen don degunba de ye kasoladenw bɛ bɔ kaso la don o don ka jugement date bɛ fɔ u bɛ bɔ kaso la ka na tribunal la u bɛ tila ka segin parce que u ni min bɛ ɲɔgɔn na o t'a kalama ko jugement yɛrɛ bɛ yen fɔlɔ jamana de tun b'i jɔ n'a ye jamana de tun bɛ isiw sara u bɛ taa papier di mɔgɔw ma k'a fɔ bɔn ka ko bɛ ni karisa cɛ a kiiri ye nin don ye o jɔra maintenant mɔgɔ min bɛ kaso la n'o somɔgɔw fana tɛ taa ka taa ɲɛɲini k'a dɔn kiiri ye don jumɛn pour que ka taa papier ta ka taa di plaignant ma partie civile ma dɔw bɛ siɲɛ 4 siɲɛ 5 siɲɛ 6 kɛ u b'u kaso la u bɛ na tribunal la cogo min u bɛ segin ten parce que ko dossier tɛ état la dossier tɛ état la jumɛn ye plaignant yɛrɛ t'a kalama ko kiiri bɛ yen donc i tɛ se ka kiiri ni plaignant ma na o degunba de bɛ yen bi dɔw bɛ san sɔrɔ kaso la o kama taa ni ka segin kama juge tɛ se ka kariya k'i kiiri fana k'i bila ka sɔrɔ i ni min bɛ ɲɔgɔn na o tɛ yen o fana y'a dama kuma ye ka ɲɛsin jugew ma a ye wari minɛ de dɛ a y'a kɛ tan dɛ kow ka ca a dɔw la an bɛ procureur dɔw sɛgɛn f'u bɛ obligé k'a kiiri dɔw kɛ parce que an t'a tigiw ye anw yɛrɛ bɛ dɔw ɲini u ka numéro ta dossier kɔnɔ ka taa f'u ye bɔn ko bɛ ni karisa cɛ a kiiri ye nin don ye dɔw b'a fɔ yɛrɛ ne ka foyi t'o ko in na bilen an bɛ fɛn bɛɛ kɛ pour que u ka na o tɛ na u b'a fɔ olu ka foyi t'o ko la mais dɔ dun b'e bolo kaso kɔnɔ papier de b'i n'a cɛ ko kiiri kan ka kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ ka jotigi ka jo d'a ma ka jalakitigi ka jalaki d'a ma mais e tɛ ye kuma si n bɛ fɛ ka min fɔ n balima maliyɛnw ye quoi a bɛ minnu ni minnu cɛ ni e kɛra sababu ye ka dɔ lata kaso la k'a y'i ka fɛn de suɲɛ a y'i jogin de a ye escroquer de a ye fɛn dɔ de k'i la quel qu'en soit le motif maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ min bɛ kaso la ye e sababu la parce que e ye plainte k'a kan k'i ka hakɛ ɲini e
i ka dɔgɔ hadamaden a fana hadamaden de ye dɛ hadamaden de don taa i ka ko ɲɛɲini juge fɛ ne ni karisa ka ko bɛ yan a bɛ bolo jumɛn kan juge i k'a dɔn k'a fɔ a kiiri yɛrɛ bolodalen don nin don don pour que e ka bila i ka kɛ kɔnɔ ale fana n'a ɲangili min kan ka d'a kan o ka d'a kan n'a kan ka labila de a ka labila o ka fisa ale bɛ taa tribunal la diɲɛ don o don ka segin a dɔw bɛ renvoyer kalo 1 dɔw bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ kalo 2 o min bɛ kɛ o bɛ taa kaso la yen de tuguni yanni o kalo 1 n'o kalo 2 cɛ o degunba de ye kasoladon kan bi wa kaso falen don bi kojugu fo ka taa dama tɛmɛ kaso min jɔra mɔgɔ 400 dɔɔni mɔgɔ 400 kɔ b'o kɔnɔ yɔrɔ o ye degun ye donc fo mɔgɔw k'a dɔn ko sariya ye min ye n'i kɛra sababu ye mɔgɔ ka taa kaso la k'a y'i tɔɲɔ i kan k'i ka kɛ fana ɲini i ka kɛ ɲinini ye mun ye ka taa information na ka taa tribunal la k'a dɔn ne ni karisa de bɛ ɲɔgɔn na a bɛ kaso la a ko bɛ cogo di mais ne taara i sigi k'a taara kaso la kaban i bɛ ka tɔɲɔ kɛ dɛ e bɛ to i ka jo ɲini na ka tɔɲɔ kɛ dɛ i bɛ jamana tɔɲɔ i bɛ kasoladen tɔɲɔ i bɛ tribunal sɛgɛn o degun de bɛ yen vraiment jamana autorités an b'a f'u ye ni solution bɛ se ka ɲini a la o ka ɲini a la état de ka baara don jamana ka baara de don ka mɔgɔw citer ka taa f'u ye i ka kiiri bɛ mais ni jamana tɛ k'a kɛ par défaut de moyens ou je ne sais pas mais ce qui est sûr a degun bɛ bi an ka fara ɲɔgɔn kan degun in bɛ se ka bɔ yen cogo min ni kiiri bɛ min ni min cɛ a ye taa tribunal la ka taa ɲɛɲini walima mɔgɔw ka se ka bɔ kaso la n'a tigi kan ka ɲangi a ka ɲangi e ka bila i ka kɛ kɔnɔ. Sisano jamana kono kunnafoni ana kuwan kunnafoni wilasi aw ma teliyala jamina tukote fɛ. Jamana kɔnɔ kibaru arabado marsikalo kile 6 samba 2024 camancɛ fanga ɲɛma ka ciden kɛrɛnkɛrɛnni mu be ni o ye Agib Damele ale n'a bara ɲɔgɔn ina fɔ ministre mun ka bara ɲɛsinin no dumuni ko la sabateli ma Mali kɔnɔ olu wulila ka se baɲangarakaw fɛ yen no yasa ka se ka taa dɛmɛ di maa minnu bɛ degun kɔnɔna na ni marabolo in na. Alisa meto jamana kɔnɔ kibaru kan camancɛ fanga ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ ko 28 litiri gasoil o de kɔni bɛ yen nɔ yasa ka se k'a to sunkalo tɛmɛko ɲuman bɛ kɛ cogoya min na ni maaw bɛ se ka courant sɔrɔ. An bɛ taa dafɛ jamana na alamisa don marsikalo tile 7 sanba 2024 le conseil constitutionnel sénégalais ale y'a yira k'a fɔ ko u ka jamana ɲɛma sigili baaraw kɔni bɛ kɛ ka bɛn marsikalo tile 24 ma. U y'a yira k'a fɔ ko olu ye ni laselin kɛ ka kiɲɛ ni jamana ɲɛma yɛrɛ ni o ye Macky Sall ye ale ka laɲiniw kɔfɛ. Tilala k'a yira k'a fɔ ko sariyakisɛ dɔw de bɛ yen nɔ mun b'a to jamana ɲɛma ale de bɛ se k'a to nin baara ninnu ka teliya joona. Jamana kɔkan kibaru Ukraine jamana ɲɛma ni o ye Volodymyr Zelensky ye ale kɔni wulila ka se Turkikaw fɛ yen nɔ jumadon marsikalo tile 8 sanba 2024 a kun bɛnna a bara ɲɔgɔn fɛ ni o ye Recep Tayyip Erdogan ye ni ale ye Turki jamana ɲɛma ye. U y'a yira k'a fɔ ko a ka ni wulili kɔni ka taa Turkikaw fɛ yen o kun de yasa u ka se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ani ka fɛɛrɛw sɔrɔ Ukraine ni Russie cɛ kɛlɛw la ni waati laban ninnu na. Actuellement dans le club bakaw ni be dance ki ha ko ndo kibar la awni aga nyama dalla am fakaw kambe tien wakati wéré. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisé dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC.